Banabagatɔ kɔrɔ k'a ladon ko banabagatɔ salli cogo a mako b'o la. Ni Sheikh Salih Fawzani Fawzani kumana nin na ka ɲɛ kosɛbɛ a ka kitabu kɔnɔ Mulakasul Fiqhiya ani Ibn Usaymin ka Majmu Fatawa Salatu Ahlil Ajar ujuratɔw ka salli cogo u ye ninnu pereperelatigɛ mɛ ɲininkali tɛ se k'o ta mɛ an bɛ min fɔ muso in ye banabagatɔ ni banabagatɔ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo a k'a dɔn fɔlɔ ko salli ye fɛn gɛlɛnba de ye salli tɛ bin ka bɔ mɔgɔ kan cogo si k'i ka hakili to i la salli bɛ bin ka bɔ hadamaden kan de ni hakili tiɲɛna hakili t'i la tuguni salli bɛ bin mɛ ka mɔgɔ ka hakili to yen bana gɛlɛyara cogo cogo ko wusura cogo cogo salli tɛ bin salli bɛ salli de bon minnu bɛ banabagatɔw kɔrɔ k'u janto a la banabagatɔw dɔw ka defo ye mun ye ne bɛ lahala min na sisan n tɛ se ka salli fini sobilenw bɛ n na n tɛ se ka salli n k'a bila kɔfɛ nin ye faratuba de nin ye kataw de u bɛ banabagatɔw dɔn ni n bɔra dɔgɔtɔrɔso la n b'a sara nin ye kataw belebeleba de salli n'a wagati sera foyi t'a to ko salli ka yagaruwa k'a ka wagati a wagati ka bɔ i bolo i bɛ lahala min na i bɛ salli o lahala de la salli tɛ bin ka hakili to i la mɔgɔw ka nin dɔn bon minnu bɛ ɛwa faratu dɔgɔtɔrɔso la bana bolo n tɛ se ka salli n bɛ cogo min u bɛ n ka finiw nɔgɔlen don nin si tɛ ujura ye nin bɛɛ kataw belebeleba ninnu ka dɔn ni n'an ko salli tɛ bin ka hakili to i la ala ye masa min fana ye a ye nɔgɔya kɛ a ka jɔnw ye ma jala alaikum fi dini min haraj ala ko a ma ale ma degun kɛ mɔgɔ si kan nin diina la donc dɔnnikɛbaaw y'a lajɛ banabagatɔ min ni a hakili bɛ i bɛ jɔ ka salli n'a y'a sɔrɔ i tɛ se ka jɔ ka salli n'i yɛrɛ ye i sinsin fɛn dɔ kan i jɔ ka sinsin fɛn dɔ kan ou bien k'i sɛnbɛ fɛn dɔ la i jɔlen i ka salli i ka salli i jɔlen bon n'a y'a sɔrɔ i tɛ se ka jɔ n'i yɛrɛ ye i tɛ se ka sinsin fɛn wɛrɛ kan jɔli tɛ se ka kɛ ou bien n'i ye jɔli kɛ a b'i degun kojugu ou bien n'i jɔra a b'i ka bana a b'a bana in furakɛli de sumaya ou bien a b'i ka bana jidi de sisan i bɛ sigi ka salli n'i tɛ se ka jɔ ka salli i bɛ sigi ka salli n'i sigira ka salli sigi cogo min ka nɔgɔ i ma o kɛ hadisa jɛlen ma na ka sigi cogo kelen fɔ n'i bɛ sigi ka salli hadisa ma na ka sigi cogo kelen fɔ sigi cogo min ka nɔgɔ e ma dɔrɔn e ka sigi i ka salli i ka wuruku kɛ i ka sujudu kɛ n'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye i tɛ se ka sujudu kɛ an ko i ka sigi ka salli i tɛ se ka sujudu kɛ donc i bɛ kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye kunkolo ka kɔɔriya kɛ n'a ye n'i tɛ se ka wuruku fana kɛ wuruku ni sujudu i bɛ kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye wuruku ta n'i kunkolo jigi ka bila yɔrɔ min sujudu ta i bɛ kunkolo jigi ka tɛmɛ o kan pour wuruku ka kɔɔriya ani sujudu ka kɔɔriya ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ o ni banabagatɔ bɛ se ka saliji ta a bɛ saliji ta n'a tɛ se ka saliji ta n'a yɛrɛ mɔgɔ bɛ se ka saliji ta a la a ka saliji ta a la bon ni bana min b'a la ko ji de ka maga a la a bɛ bɔgɔ ewa ewa bɔgɔ mugu dɔ gɛrɛ a la asɛti dɔ kɔnɔ ou bien musɔra dɔ kɔnɔ sali waati sali waati a bɛ tayamumu k'a kan n'a yɛrɛ tɛ se ka tayamumu kɛ a b'a tayamumu donc a ka sali a ka sigi ka sali bon n'a y'a sɔrɔ bana fana gɛlɛyara sigi yɛrɛ de tɛ se ka kɛ a ka da a kinin kɛrɛ kan a ka da kɛrɛ kan ɲuman a ka kɛ kinin kɛrɛ kan a ka da kinin kɛrɛ kan a ka sali ka ɲɛsin kibila ma kɔrɔn ma a bɛ sali bon n'a y'a sɔrɔ a tɛ se ka da a kɛrɛ fana kan a ka ja ka a senw ɲɛsin kibila ma kɔrɔn ma a k'i a k'i da ka ja ka senw ɲɛsin kibila yɔrɔ ma a b'a ka sali kɛ o cogo la a bɛ kɔɔriya kɛ toujours wuruku ani sujuru a bɛ kɔɔriya kɛ ni olu ye wuruku ni sujuru a b'a ka kalan kɛ ka kɔɔriya kɛ sali cogo min ka nɔgɔ a ma dɔrɔn ni fini minnu b'a la n'u sobilen de don ni mɔgɔw bɛ finiw bɛ se ka sanse a b'u sanse ni finiw sanse cogo t'u la a n'a ka finiw yɛrɛ bɛ sali a cogo la fattakullaha masatatu a n'u ka sobilen bɛ se ka sali yɛrɛ ni sanse cogo tɛ finiw na ani fini sobilenw yɛrɛ bɛ sali ala ko fattakullaha masatatum ala ko la yukallifullahu nafsan illa wusaha. Ala tɛ nin karaba kabiya fɛn na min se t'a ye. Mais min ye a ka sujuru bin kunkɔrɔdonna kan, ou bien kabakuru ka kɛ a bolo k'o don a ten na, ou bien banabagatɔ ka gɛrɛ kogo la a ka ten turu la, o tɛ ciden ka sunna kɔnɔ. Delila t'a la, ciden yɛrɛ delila ka taa banabagatɔ dɔ fɔ, kunkɔrɔdonna b'a bolo, a bɛ sujuru bin a kan, ciden y'o bɔ a kɔrɔ ka fili. A ka dɔ la kelen, i ka kɔrɔya, i ka wuruku kɛ, n'i tɛ se ka wuruku kɛ, i ka kɔrɔya kɛ, i ka sujuru kɛ, n'i tɛ se ka sujuru kɛ, i ka kɔrɔya kɛ ni kunkolo ye. I bɛ o de kɛ. Mais i kan'i fɔ ko i bɛ i ten da fɛn na, kɔrɔya de bɛ bila sujuru ani uruku nɔ la. Donc banabagatɔ ka sali cogo bɛ kɛ nin cogo de la. Minnu bɛ banabagatɔw kɔrɔ, u k'u janto nin na. N ye Fawuzani ka kitabu min fɔ, tuma min a ye ninnu fɔ, ko a ka kan dɔgɔtɔrɔsow la, u ka kalanbagaw de bila dɔgɔtɔrɔsow la n'u bɛ banabagatɔw ka sali cogo kɔlɔsi, ani ka sali cogo yira banabagatɔw la, ka banabagatɔw kɔlɔsi u ka sali cogo la. A k'o de ka kan dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ. A kɛra faamaw ka, ayiwa, faamaw ni silamɛ ɲɛmaaw, u kan ka nin bɛɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kalanbagaw ka bila ye, u ka banabagatɔw kɔlɔsi, k'u ka sali cogo kɔlɔsi, u kan ka sali cogo min, u bɛ sali cogo min k'o kɛ. Donc an bɛ min fɔ n balimamuso ye k'a surunya, banabagatɔ ka lahala nin de ye. Nin bɛɛ delila bɛ ta jumɛn na? Umurana bun Huseyini ka hadisa. Ciden ko i jɔ i ka sali. A ko n'i tɛ se ka jɔ ka sali, sigi ka sali. N'i tɛ se ka sigi ka sali, i da i kɛrɛfɛ ka sali. Donc banabagatɔ ka sali cogo ye ninnu de. Mais n'a sera sa banabagatɔ hakili de tiɲɛna, bana nana degré la, hakili t'a la, a kana o bila sali la, sali t'a kan, tekilifu bɔra a kan. Ni hakili kɔni tɛ yen dɔrɔn, sali t'a kan, batow bɛ binna ka bɔ a kan. Ni a hakili bana ye hakili tiɲɛ, bato bɛ binna ka bɔ a kan. Bon, ni banabagatɔ ye mɔgɔ ye, wagatiw dɔw la hakili bɛ na, wagatiw dɔw la hakili tɛ yen. Bon, wagati minnu ni a ka hakili bɛ, a b'o wagatiw sali. Wagati minnu ni hakili tɛ, o saliw binna ka bɔ a kan. Awa, hali n'a donna sali la fana, sali kelen in kɔnɔ hakili tun bɛ yen, mais k'a to sali in kɔnɔ hakili ɲagamira, a sera ka min kɛ o wasara, hakili ɲagamira yɔrɔ min, o binna ka bɔ a kan. Fattaqullaha masatatum. Donc an bɛ min fɔ, o ye nin de: banabagatɔ sigibagaw, a ka janto banabagatɔw la, ani n'a ye banabagatɔw ye cogoya dɔ la, a ka to ka ala ko de fɔ u kɔrɔ, a ka to ka layilala bɛ hadisa minnu na, a k'u f'u kɔrɔ, laala hakili na jigin a la, u ka kuma laban na kɛ layilalala. Tuubu ayaw, tuubu bɛ hadisa minnu na, a tora ka tuubu ko de fɔ a kɔrɔ, laala a fana hakili na jigin a bɛ ko minnu na, a na tuubi ka taa ala ma, parce que a bɛ lahala min na, saya kana sɔrɔ lahala juguw kan. Ala bɛ banabagatɔ, ala ka bɛ wa kɛnɛya ka lafiya d'u ma. Ahan. Bon, ko ni sanji jiginna, ji min sigilen bɛ gɔtɔrɔ sanfɛ, i bɛ se ka saliji cɛ a la wa? I bɛ se ka saliji t'a la kɛ, ni sɔbɛ t'a la. Unazelina mina samai wa anzelina mina samai maa tahura. Ji min bɛ jigi ka bɔ sanfɛ, sanji, ala ko a sɛnɛyalen de don. A jiginna minɛn kɔnɔ, i y'a sɔrɔ dingɛ dɔ kɔnɔ, i y'a sɔrɔ gɔtɔrɔ sanfɛ don, ji sɛnɛma de don, a dagara i k'a min, a dagara i ka saliji t'a la. Ahan. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ayi, a ye duwawu minnu kɛ, an bɛ ala deli, an b'a fɔ amina, ala ka duwawu mina. O kɔfɛ, ale ka ɲininkali ye mun ye? Bon, ciden ka hadisa dɔ nana jumadon ni alimami b'a kɛ ka kutuba kalan, ciden ko man masali hasa faqad laga wa man laga fala jumu'ata lahu. Ciden ko jumadon ni mɔgɔ min magara bɛlɛ la k'i to juma kɔnɔ ka tilonkɛ kɛ n'a ye, a ko i ye faqad laga, i ye ko lankolon dɔ kɛ. A ko ni mɔgɔ min ye ko lankolon kɛ jumadon, juma t'i ye, parce que ciden ka misiri, o y'a sɔrɔ dɛbɛko tɛ, bɛlɛ de tun bɛ misiri kɔnɔ. Ni alimami bɛ kutuba la, dɔw bɛ to ka bɛlɛ ta ka tulon kɛ n'a ye, ou bien dɔw bɛ se ka bɛlɛ dɔw ta k'u b'a fili dɔw ma. O de y'a to ciden ko man masal hasa faqad laga. A ko n'i ye magana bɛlɛ kɔni la misiri kɔnɔ dɔrɔn, a ko i ye ko lankolon dɔ kɛ. O man laga fala jumata lahu. Ni mɔgɔ min fana ko lankolon kɛ k'alimami to kutuba la, juma t'i ye. Ale ka ɲininkali bɛ yɔrɔ juma ni ciden ko la jumu'ata lahu, juma t'i ye. Yala i ka juma de tiɲɛna ba? La, la jumu'ata lahu, i ka juma baraji de tiɲɛna. Mais i ye juma min sali alimami kɔfɛ, juma farida binna ka bɔ i kan na. An t'a fɔ i ma ko juma tiɲɛna, sagi ka sali fana sali, o sugu tɛ dɛ, a baraji de tiɲɛna. A bɛ komi ni ciden ko hadisa salen kɔnɔ, man lam yada alqawlu jur wal amal bihi falaysa lil hajata fi an yada ta'amahu wa sarabahu. A bɛ komi ni ciden ko sunbaga, n'i bɛ junubu kumaw to yen suntɔ, u bɛ junubu baaraw, i ka minnɔgɔ, ɛwa ani ɛwa i ka kɔngɔ, ala mako si t'a la, i ka sun, a bɛ i ka sun tiɲɛ. Kɔrɔ ye mun ye? Sun baraji, sun baraji de bɛ tiɲɛ. Mais sun yɛrɛ farida min ye don min kɔni sun, don in farida binna ka bɔ i kan na, baraji in de bɛ tiɲɛ i bolo. Bon, juma fana b'o cogo de la. Bon, n'i ye nin ko sugu kɛ, ni ciden ko fala jumata lahu, maana i ka juma baraji de bɛ tiɲɛ i bolo. Mais i ye juma sali min kɛ alimami nɔfɛ, a bɛ juma farida bin ka bɔ i kan na. Ah ah mm. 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 Bon, ko ka denmisɛnnin to mankan na, ciden kɔni ye min fɔ, ciden ye bɛlɛko min fɔ, o ye ka mɔgɔ bilasira de. Ma masali hasa kɔrɔ ye mun ye? Ni mɔgɔ dɔw b'a fɛ ka kuma, e ye bɛlɛ ta ka fira la pour a ka da de. Dɔw ye o de fɔ hadisa sarahu la. Donc o cogo ni alimami kɔni bɛ kutuba de kan, a tɛ daga i ka foyi de kɛ, i k'a bila, kana wuli ko i bɛ taa da konko ni fɛnw kɛ. Ah. Ah. Bon, min ye ko ale bɛ kuma bɛ wa fiqhu kitabu bɛ silahatu minnu nati, arkanu sala, faraidu sala, surutu sala, wajibatu sala. Donc dɔw bolo arkanu ani faraidu u bɛɛ de kelen ye. Nu ko arkanu, dɔw b'a fɔ ɛwa farida ninnu de ma arkanu, dɔw b'a fɔ ma alfaraidu. Faraidu ani arkanu olu bɛɛ de kelen ye. Bon, olu bɛ kɛ sali kɔnɔna de la. N'u ko arkanu sala ou bien faraidu sala, olu bɛ kɛ sali kɔnɔna de la, komi kunbɛlɛminɛnw ani sujudi ani fatiya kalanniw. Bon, n'u ko surutu sala, saratiw bɛ kɛ de sali ka don sali la, saratiw bɛ kɛ de sani ka don sali la. Donc mais arkanu faraidu olu fila bɛɛ de kelen ye. Fuqahaw de ka istilahu tɛ kelen ye. Dɔw bɛ u fɔ ko arkanu, dɔw b'u fɔ ko faraidu. Mais wajibatu olu fana ni faraidu tɛ kelen ye. Wajibatu ye mun ye? Wajibi don sali kɔnɔ. U faranfasiya ye mun ye? Ni sarati ma kɛ sali kɔnɔna la, se b'i ye k'a kɛ fana, darura mana e ma, i ye sali sarati dɔ to yen, sali tɛ sa, sali tɛ sa. Bon, urukunu filɛ, n'i ye o to yen sali kɔnɔ, fo i ka na ni a yɛrɛ ye, u bɛ arakan ka bila nɔ la, o kɔfɛ sujuru min bɛ a furakɛ, o n'o furakɛ. Wajibatiw filɛ, n'i y'i tugu k'o to yen sali la, i ka sali tiɲɛna. Mais n'i ɲinana a kɔ de, i bɛ se ka tɛmɛ a kan, ka tɛmɛ a ka yɔrɔ la, hali n'i m'a kɛ. Mais min ye kabula sujuru b'a furakɛ, sujuru b'o furakɛ. Masala tahiya fɔlɔ filɛ, wajibi de don. N'i wulila ka jɔ, u ko subhanallah, continue i ka sali la, i ka tɛmɛ a kan. Mais sani i ka salamu bila, i bɛ kabula kɛ. Donc wajibiw ni fɛnw ye, an bɛ min don a la, o ye ninnu de. Ah. Bon, min ye tahiya fɔlɔ, ni e y'i lamaga ko i bɛ wuli, i ma jɔ, i bɛ se ka sali. I senw ma, i kunbɛlɛnw ni bolow ma dugu bila, e tarabaso la dɛ, mais bolow ni kunbɛlɛnw ma dugu bila, n'u ko subhanallah, i bɛ sali. Mais n'a y'a sɔrɔ u ye dugukolo bila, mais i ma dafa jɔli la, i man ka sali. Ni mɔgɔ min sagira, baasi t'a kan, mais i man ka sali. Mais ni jɔli kɔni kɛra de sa, i jɔra ne sagili ka haramu ye o yɔrɔ la, parce que i filɛ ka don jɔsen dɔ de la. I filɛ jɔli in filɛ urukunu de i ye urukunu, i tɛ se ka bɔ sagi ka bɔ urukunu la ko i bɛna wajibi la. A y'a faamu, Ibunu y'a tila tila yɔrɔ ma saba. Fɔlɔ, ewa, i ko i bɛ wuli, bolo fila kunbele fila ma dugu bila, i bɛ se ka sagi, i bɛ sigi, i bɛ tahiya kɛ, i bɛ baada kɛ o yɔrɔ la, parce que i ye wulili fitinin min kɛ, i bɛ baada kɛ o yɔrɔ la. Nin tɛ fɔlɔ ye. Filanan, bolo fila ni kunbele fila ye dugukolo bila, mais ko subhanallah, mais i ma jɔ fana. Ni a ka fisa, kana sagi, continuer ka taa. Mais ni min sagira nin na, baasi t'a la. Mais n'i wulila kɔni, jɔra neti ko subhanallah, haramu. Ni min b'a dɔn haramu don, i ka sagi. Haramu don nin yɔrɔ la, i ka sagi, i bɛ continuer de, i bɛ kabula kɛ. Ah. An balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko ni dɔ de tun bɛ baara kɛ nafolo ni bɛ da nafolo de don min bɛ fara, ale bɔra ka nafolo to san 3, o kɔfɛ a nana nafolo a ta di, a y'a di don min fana, a y'a minɛ dama fana. Ko ni dɔ de tun bɛ baara kɛ Kɔngo de bɛ baara kɛ, a b'a sara, a ka wari bɛ to tigi la, bɛ komi dɔw bɛ fara a ka wari kan baara. Don min bɛ fara sisan, ale bɔra baara la, b'a ka wari wari ma se ka di fo san 3 kɔ. San 3 kɔfɛ, a nana wari di, a y'a minɛ laban. Bon, nin ko sugu ninnu bɛ taa kiiri de la. Ni kiiri tɛ, u yɛrɛ bɛ mɔgɔ ɲuman minnu don, u bɛ taa sigi ka suluhu don u ni ɲɔgɔn cɛ. Ah. Bon, ko an bɔ minnu na ko kana damakasi fɛn wɛrɛ la ni Ala tɛ. Bon, ko jamana bɛ degun minnu na, dɔw b'a fɔ ko ɛwa, Ameriki de bɛ se k'an bɔ nin na. Ni jamana o bɛ don damakasi, ninnu tɛ don damakasi la, mais kumaw dɔw man ka fɔ, parce que minnu b'u fɔ, olu t'u fɔ ni damakasi ŋaniya ye. Olu y'o fɔ de diɲɛ moyen ni fɛn minnu b'u bolo. Mais an b'a f'u ye, kuma dɔ, kuma min man ka fɔ, ni hadamaden min dalen bɛ Ala la, kana fɔ n ye n jigi da karisa kan, kana fɔ karisa de bɛ se ka n bɔ nin na. I b'a fɔ de n ye sen bɛ Ala la, an y'an jigi da Ala kan. O kɔfɛ, ni Ala ye min kɛ sababu ye, sababuw bɛ, mais a bɛ Ala de fɔ, o kɔfɛ a bɛ sababuw fɔ. Donc, mais minnu b'a fɔ Ameriki de bɛ se ka n bɔ nin na, nin de bɛ se ka n bɔ nin na, an t'a fɔ ko musirikuw da b'o labɔ silamɛya kɔnɔ. Mais kuma minnu don, u man ka fɔ tawhidi bonda la, n'i b'a dɔn, parce que hadamaden k'a fɔ de n ye n ka ko sinsin Ala kan, ou bien n ka dɛmɛbaga ye Ala de ye, Ala de bɛ se k'i bɔ nin na. O kɔfɛ, ni a y'a sababu ni ninnu ma, ni ninnu y'i dɛmɛ, a bɛ se ka fɔ o cogo la. Ahan. Kɔfɛ, an balima dɔ y'a ɲininkali kɛ ko ale bɛ Faransi, a kan ka na sali kɛ, mais ale kan ka na se n'a bɛnna sali ma, yala a bɛ se ka kɛ lafiya ka ta'khir ka bila sali kelen na? Bon, ko dɔ ko ale bɛ bɔ Faransi, a bɛ na, a b'a fɛ ka na sali kunbɛn yɛrɛ, mais a bɛ na le 10. Le 10, o bɛ bɛn sali wa saliba 10 na ale ka jate la. Yala a bɛ se k'a ka lahiya bila ka 11nan makɔnɔ wa? Bon, lahiya kantigɛ y'a damina salidon yɛrɛ de la, ani tile 3 min tugulen bɛ salidon na. A bɛ komi lahiya kantigɛ ye tile 4 de, mais a ɲuman kɔni ye de tile fɔlɔ in de. A tile fɔlɔ, saliba don yɛrɛ, salikɛnɛ jigilen kɔfɛ, k'i ka lahiya kantigɛ, o de ka ɲi. Mais ni mɔgɔ min ka lahiya ma se ka kantigɛ o la, bon, tile 3 min tugulen bɛ salidon na, o bɛɛ lahiya kantigɛ don, fo ka taa tile sabanan ka taa tile bi. Ah. Ah? Bon, ko hadisa dɔ nana ko ni mɔgɔ mɔgɔ ye turufɛn turu ou bien sɛnɛkɛfɛn sɛnɛ, ayiwa, n'i ma fɛn, n'i ma fɛn, i bɛ fɛn o fɛn dɔn a la, a bɛɛ bɛ sɛbɛn i ye baraji ye. Bon, ko karamɔgɔw dɔ ko a bɛɛ ye sarakati de. Ko karamɔgɔ dɔ ko ni sɛnɛ sɛnɛ ɛwa forotigi ou bien nakɔ forotigi n'a tilala a ka foro la pewu pewu de, ko ni kɔnɔw ye fɛn min dun, k'o de baraji bɛ saba ye. Ale de ka hakilina ye nin ye ka don hadisa la. Ciden ko de dɔrɔn sɛnɛ fasamantiya ani yiri turu fasamantiya, ciden y'a fɔ o de la. Mɔgɔ o mɔgɔ ye yiri turu ou bien ye sɛnɛkɛfɛn sɛn, kɔnɔ o kɔnɔ bɛ dumuni k'a kɔnɔ ani nimafɛn nimafɛn bɛ dumuni k'a kɔnɔ, a bɛɛ ye sarakati ye. Mais a m'a fɔ ka fara kan ko n'i tilala i mako bɔ la wagati, o ma fara kan. Ahan, subhanaka allahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Banabagatɔ kɔrɔ k'a ladon ko banabagatɔ salli cogo, a mako b'o la. Ni Sheikh Salih Fawzan Fawzan kumana nin na ka ɲɛ kosɛbɛ a ka kitabu kɔnɔ, Mulakasul Fiqhiya, ani Ibn Usaymin ka Majmu Fatawa, Salatu Ahlil Ajar, ujuratɔw ka salli cogo. U ye ninnu perepere latigɛ, mais ɲininkali tɛ se k'o ta. Mais an bɛ min fɔ muso in ye, banabagatɔ ni banabagatɔ bɛ mɔgɔ mɔgɔ bolo, a k'a dɔn fɔlɔ ko salli ye fɛn gɛlɛnba de ye. Salli tɛ bi ka bɔ mɔgɔ ka cogo si k'i ka hakili to i la. Salli bɛ bi ka bɔ hadamaden kan de ni hakili tiɲɛna, hakili t'i la tuguni, salli bɛ bi. Mais ka mɔgɔ ka hakili to yen, bana gɛlɛyara cogo o cogo, ko wusura cogo o cogo, salli tɛ bi. Salli bɛ salli de. Bon, minnu bɛ banabagatɔw kuru, k'u jɔn t'a la. Banabagatɔw dɔw ka défaut ye mun ye? Ne bɛ lahala min na sisan, n tɛ se ka salli, fini sobilenw bɛ n na, n tɛ se ka salli, n k'a bila kɔfɛ. Nin ye faratuba de, nin ye kataw de. U bɛ banabagatɔw dɔn, ni n bɔra dɔgɔtɔrɔso la, n b'a sara. Nin ye kataw belebeleba de. Salli n'a wagati sera, foyi t'a to ko salli ka yagaruwa k'a ka wagati, a wagati ka bɔ i bolo. I bɛ lahala min na, i bɛ salli o lahala de la. Salli tɛ bi ka hakili to i la. Mɔgɔw ka nin dɔn. Bon, minnu bɛ ɛwa faratu dɔgɔtɔrɔso la bana bolo, n tɛ se ka salli, n bɛ cogo min, ou bien n ka finiw nɔgɔlen don, nin si tɛ ujura ye. Nin bɛɛ kataw belebeleba ninnu ka dɔn. Mais n'an ko salli tɛ bi ka hakili to i la, Ala ye masa min fana ye, a ye nɔgɔya kɛ a ka jɔnw ye. Ma jala alaikum fi dini min haraj. Ala ko a ma, ale ma degun kɛ mɔgɔ si kan nin diina la. Donc dɔnnikɛbaaw y'a lajɛ, banabagatɔ min ni a hakili bɛ, i bɛ jɔ ka salli. N'a y'a sɔrɔ i tɛ se ka jɔ ka salli ni yɛrɛ ye, i sinsin fɛn dɔ kan, i jɔ ka sinsin fɛn dɔ kan, ou bien k'i sɛnbɛ fɛn dɔ la, i jɔlen i ka salli, i ka salli i jɔlen. Bon, n'a y'a sɔrɔ i tɛ se ka jɔ ni yɛrɛ ye, i tɛ se ka sinsin fɛn wɛrɛ kan, jɔli tɛ se ka kɛ, ou bien n'i ye jɔli kɛ, a b'i degun kojugu, ou bien n'i jɔra, a b'i ka bana, a b'a bana in furakɛli de sumaya, ou bien a b'i ka bana jidi de, sisan i bɛ sigi ka salli. N'i tɛ se ka jɔ ka salli, i bɛ sigi ka salli. N'i sigira ka salli, sigi cogo min ka nɔgɔ i ma, o kɛ. Hadisa jɛlen mana ka sigi cogo kelen fɔ, n'i bɛ sigi ka salli, hadisa mana ka sigi cogo kelen fɔ, sigi cogo min ka nɔgɔ e ma dɔrɔn, e ka sigi i ka salli, i ka wuruku kɛ, i ka sujudu kɛ. N'a y'a sɔrɔ e ye mɔgɔ ye, i tɛ se ka sujudu kɛ, an ko i ka sigi ka salli, i tɛ se ka sujudu kɛ, donc i bɛ kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye, kunkolo ka kɔɔriya kɛ n'a ye. N'i tɛ se ka wuruku fana kɛ, wuruku ni sujudu, i bɛ kɔɔriya kɛ ni kunkolo ye. Wuruku ta, n'i kunkolo jigi ka bila yɔrɔ min, sujudu ta, i bɛ kunkolo jigi ka tɛmɛ o kan pour wuruku ka kɔɔriya ani sujudu ka kɔɔriya ka bɔ ɲɔgɔn kɔrɔ. O ni banabagatɔ bɛ se ka saliji ta, a bɛ saliji ta. N'a tɛ se ka saliji ta n'a yɛrɛ, mɔgɔ bɛ se ka saliji ta a la, a ka saliji ta a la. Bon, ni bana min b'a la ko ji de ka maga a la, a bɛ bɔgɔ, ewa ewa bɔgɔ mugu dɔ gɛrɛ a la assiette dɔ kɔnɔ ou bien mouchoir dɔ kɔnɔ, salli waati, salli waati, a bɛ tayamumu k'a kan. N'a yɛrɛ tɛ se ka tayamumu kɛ, a b'a tayamumu. Donc a ka salli, a ka sigi ka salli. Bon, n'a y'a sɔrɔ bana fana gɛlɛyara, sigi in yɛrɛ de tɛ se ka kɛ, a ka da a kinin kɛrɛ kan, a ka da kɛrɛ kan ɲuman, a ka kɛ kinin kɛrɛ kan, a ka da kinin kɛrɛ kan, a ka salli ka ɲɛsin kibila ma, kɔrɔ ma, a bɛ salli. Bon, n'a y'a sɔrɔ a tɛ se ka da a kɛrɛ fana kan, a ka ja ka a senw ɲɛsin kibila ma kɔrɔn ma a k'i da ka ja ka senw ɲɛsin kibila yɔrɔ ma a b'a ka salli kɛ o cogo la a bɛ kɔriya kɛ toujours uruku ani sujuru a bɛ kɔriya kɛ ni olu ye uruku ni sujuru a b'a ka kalan kɛ ka kɔriya kɛ salli cogo min ka nɔgɔ a ma dɔrɔn ni fini minnu b'a la n'u sobilen de don ni mɔgɔw bɛ finiw bɛ se ka sanse a b'u sanse ni finiw sanse cogo t'u la a n'a ka finiw yɛrɛ bɛ salli a cogo la fattakullaha masatatu a n'u ka sobilen bɛ se ka salli yɛrɛ ni sanse cogo tɛ finiw na ani fini sobilenw yɛrɛ bɛ salli ala ko fattakullaha masatatum ala ko la yukallifullahu nafsan illa wusaha ala tɛ ni karaba kabiya fɛn na min se t'a ye mais min ye a ka sujuru bin kunkɔrɔdonna kan ou bien kabakuru ka kɛ a bolo k'o don a ten na ou bien banabagatɔ ka gɛrɛ kogo la a ka ten turu la o tɛ ciden ka sunna kɔnɔ delila t'a la ciden yɛrɛ delila ka taa banabagatɔ dɔ fɔ kunkɔrɔdonna b'a bolo a bɛ sujuru bɛɛ ka ciden y'o bɔ a kɔrɔ ka fili a ka dɔ la kelen i ka kɔrɔya i ka wuruku kɛ n'i tɛ se ka wuruku kɛ i ka kɔrɔya kɛ i ka sujuru kɛ n'i tɛ se ka sujuru kɛ i ka kɔrɔya kɛ ni kunkolo ye i bɛ o de kɛ mais i kan'i fɔ ko i bɛ i ten da fɛn na kɔrɔya de bɛ bila sujuru ani uruku nɔ la donc banabagatɔ ka sali cogo bɛ kɛ nin cogo de la minnu bɛ banabagatɔw kɔrɔ u k'u janto nin na n ye fawuzani ka kitabu min fɔ tuma min a ye ninnu fɔ ko a ka kan dɔgɔtɔrɔsow la u ka kalanbagaw de bila dɔgɔtɔrɔsow la n'u bɛ banabagatɔw ka sali cogo kɔlɔsi ani ka sali cogo yira banabagatɔw la ka banabagatɔw kɔlɔsi u ka sali cogo la a k'o de ka kan dɔgɔtɔrɔsow kɔnɔ a kɛra faamaw ka ayiwa faamaw ni silamɛ ɲɛmaaw u kan ka nin bɛɛ ka baara kɛ dɔgɔtɔrɔsow kalanbagaw ka bila ye u ka banabagatɔw kɔlɔsi k'u ka sali cogo kɔlɔsi u kan ka sali cogo min u bɛ sali cogo min k'o kɛ donc an bɛ min fɔ n balimamuso ye k'a surunya banabagatɔ ka lahala nin de ye nin bɛɛ delila bɛ ta jumɛn na umurana bun huseyini ka hadisa ciden ko i jɔ i ka sali a ko n'i tɛ se ka jɔ ka sali sigi ka sali n'i tɛ se ka sigi ka sali i da i kɛrɛfɛ ka sali donc banabagatɔ ka sali cogo ye ninnu de mais n'a sera sa banabagatɔ hakili de tiɲɛna bana nana degré la hakili t'a la a kana o bila sali la sali t'a kan tekilifu bɔra a kan ni hakili kɔni tɛ yen dɔrɔn sali t'a kan batow bɛ binna ka bɔ a kan ni a hakili bana ye hakili tiɲɛ bato bɛ binna ka bɔ a kan bon ni banabagatɔ ye mɔgɔ ye wagatiw dɔw la hakili bɛ na wagatiw dɔw la hakili tɛ bon wagati minnu ni a ka hakili bɛ a b'o wagatiw sali wagati minnu ni hakili tɛ o saliw binna ka bɔ a kan awa hali n'a donna sali la fana sali kelen in kɔnɔ hakili tun bɛ yen mais k'a to sali in kɔnɔ hakili ɲagamira a sera ka min kɛ o wasara hakili ɲagamira yɔrɔ min o binna ka bɔ a kan fattakullaha masatatum donc an bɛ min fɔ o ye nin de banabagatɔ sigibagaw a ka janto banabagatɔw la ani n'a ye banabagatɔw ye cogoya dɔ la a ka to ka ala ko de fɔ u kɔrɔ a ka to ka layilala bɛ hadisa minnu na a k'u f'u kɔrɔ laala hakili na jigin a la u ka kuma laban na kɛ layilalala tuubu ayaw tuubu bɛ hadisa minnu na a tora ka tuubu ko de fɔ a kɔrɔ laala a fana hakili na jigin a bɛ ko minnu na a na tuubi ka taa ala ma parce que a bɛ lahala min na saya kana sɔrɔ lahala juguw kan ala bɛ banabagatɔ ala ka bɛ wa kɛnɛya ka lafiya d'u ma.